Aw ka nin muso in lajɛ, aw k'a kɛbaara lajɛ. Nafolo kama, wari kama, a bɛ ka cɛ wɛrɛ tromper ka sɔrɔ a furulen don. Den 3 b'a bolo. Cɛ kun banna a ka jago ma sababu min kama, o kun ne natɔ filɛ dɛ. O yɔrɔ de la, ma furufuru nana i kanto, a ko n den, a ko n'i furula Ncibilen ma, Ala ye hɛrɛ k'i ye. Du bɛ Ncibilen bolo, wari b'a bolo, fɛn bɛɛ b'a bolo, muso 2 de b'a bolo. Ncibilen ye hɔrɔn ye dɛ. Aa, marimasa dɔgɔmani a nisɔndiyara, a y'i sigi k'i miiri. A ko nin mana maa bila, ni Ncibilen ye maaw bila ka taa anw ka so Babuguba, ne bɛ malo. Ne dɔgɔmanin furulen don, cɛ bɛ n bolo, den bɛ n bolo, nka ni maaw sɔmina, a bɛ kɛ mankan ye. Ɛ, i dɔn dɛ, n ka taa cɛkɔrɔba dɔ ɲini, n bɛ taa wari di cɛkɔrɔba dɔ ma, o k'i yɛrɛ kɛ n fa ye. Dugu dɔ b'u kɛrɛfɛ, u b'a fɔ dugu nin ma ko Dugara. Kilo 7, dɔgɔmanin nana Dugara kɔnɔ. A ye cɛkɔrɔba dɔ dɛsɛlen sigilen yiri kɔrɔ. A ko cɛkɔrɔba, a k'e tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ ye Maakɔrɔ, dɔw b'a fɔ ma ko Kɔrɔbalen. A ye 200 di cɛkɔrɔba ma. Cɛkɔrɔba ye dugawu k'a ye. A ko cɛkɔrɔba, ne nana n jigi sɛmɛ i la Ala ni kira kama, n'i bɛ n dɛmɛ. A ko n k'i dɛmɛ cogo di? A ko ne dɔgɔmanin, fa tɛ ne fɛ, ba tɛ ne fɛ, bɛɛ bɛ ne juguya la. Ne nana deli Ala kama. Cɛ de bɔra ne kɔ k'a bɛ ne furu. Ne ni somaw si man di, u bɛɛ ye ne gɛn. Ne bɛ fɛ k'i kɛ n fa ye, n bɛ wari d'i ma, n bɛ 20,000 de d'i ma. Cɛkɔrɔba ja tigɛra. Ɛ, cɛkɔrɔba in bɛ bɔrɔ kala de kɛ. N'a ye 200 sɔrɔ tile kɔnɔ, a bɛ nisɔndiya. N'i k'i bɛ 20,000 d'o ma, a bɛ nisɔndiya. A ko cɛkɔrɔba ɲɛ ma, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Bɔgɔla. N'an taara Bɔgɔla, Ncibilen de bɛna ne furu. I b'a fɔ i fa de ye n ye, i b'a fɔ ko i dɔgɔnin de ye ne fa ye, ko ne fa sara. Furunafolo min bɛ di ne fa, n b'a bɛɛ d'i ma. N yɛrɛ bɛ 20,000 d'i ma, i jɔ n faya kɔrɔ. Cɛkɔrɔba nisɔndiyara. Cɛkɔrɔba ko an ka taa sisan. Cɛkɔrɔba in ni a seginna, a natɔ ye complet ɲuman 2 kala ka di cɛkɔrɔba ma. A nana cɛkɔrɔba yira ma furufuru. A ko n ba, fɛn min ne den filɛ nin ye, ɛ, ne fa de filɛ. Musokɔrɔba nisɔndiyara. Ee, a ko cɛkɔrɔba, k'e tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ ye Kɔrɔbalen. Aa, a k'i den namaralen don, i den ye hɔrɔn ye. A na o na, a bɛ ne sama fɛnw na wa. Cɛ barikama de b'a nɔfɛ, cɛ min b'a nɔfɛ ko Ncibilen, hɔrɔn dan don. I den ko ko juguya kɛra ale la, k'ale bɛ taa fa nɔfɛ ka na. Ja e de den don. Ja dɔw mana jɔ wari nɔfɛ, u bɛ nkalon tigɛ. Nin cɛkɔrɔba sijɛ nin ko walahi, a wolola ne yɛrɛ de bolo, walahi n den don, a maralen don. E dɔgɔmanin, ne ye dɔgɔmanin lamɔ cogo min, Ala de b'a dɔn. Kab'a fa sara, a fa sara k'a to ne de bolo. Ne yɛrɛ de nana n bɛna a furu siri ka d'a cɛ ma. Cɛkɔrɔba nin ye nkalon caman tigɛ ka dɔgɔmanin sutura. A taara fɔ Ncibilen ye k'i burankɛ nana. Ncibilen ni boli nana, a ye sagajigi ta ka na n'a ye ko a k'a faga a burankɛ ye. Ncibilen yɛrɛ t'a dɔn ko nin cɛkɔrɔba in t'a burankɛ ye. Dɔgɔmanin yɛrɛ fana tɛ cɛkɔrɔba in dɔn. Wari kama, ni maa 2 bɛɛ bɛ nkalon tigɛ la. Cɛkɔrɔba jarabira dɔgɔmanin bolo wari la, dɔgɔmanin fana jarabira Ncibilen bolo wari la. Ni maa 3 bɛɛ bɛ nkalon kan. O don furu sirila. Ncibilen furunafolo dira ko 60,000. Ncibilen y'o kɔnte k'o di dɔgɔmanin, y'o minɛ k'o di cɛkɔrɔba ma. Cɛkɔrɔba sigilen f'a ja tigɛra. A ko ja ni maa ma sa, i ma ban koyi. Ne wolola kura ye, ne hakili t'a la n si tɔ kɔnɔ ko n bɛ hali 2000 sɔrɔ. A ye 20,000 min fɔ, a y'o di cɛkɔrɔba ma. Dɔgɔmanin furu sirila bɛɛ ɲɛna. Maaw ko nin ye kabako dan ye. Ee, Ncibilen ka ko ɲɛna koyi. Han, dennin yɛrɛ fa de nana ka na furu siri. Nin bɛɛ bɛ ka kɛ, dɔgɔmanin cɛ kɔrɔtɔlen don ko dɔgɔmanin mɛnna k'a ma na. Babugubakaw b'a la ko mun ye dɔgɔmanin sɔrɔ, a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ, a ma na. Dɔgɔmanin yɛrɛ furu sirila waati min na, cɛkɔrɔba y'i kɔ don ka na, u ye bonya caman d'a ma. Ncibilen Njibilen ko cɛkɔrɔba n bɛ tila ka na n bɛna ɲɛ da i yɛrɛ kan k'i sigiyɔrɔ lajɛ. Cɛkɔrɔba kɛni nana k'i jɔ dɔgɔmanin ka faya kɔrɔ wari kama, a ye wari sɔrɔ. Cɛkɔrɔba seginna ka taa. Njibilen ye dɔgɔmanin ta ka taa bila villa dɔ kɔnɔ. Aa, nin ye so ɲuman dan ye, hali a muso tɔw t'o kɔnɔ. Njibilen terikɛ ye dugu kɔmandan ye, a ni kɔmandan ka di. Njibilen terikɛ ye dugu juge ye, a ni juge ka di. Wari min b'a kun, a tɛ maa si kun. O don ni dɔgɔmanin bɔra k'i jɔ fo musow bɛ siran. Musokɔrɔba nin min bɛ yen n'a tun b'o ka so, aa, o y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko denba ɲuman. N'a ye Njibilen ye, aa, i burankɛ de ye ne ye dɛ, Njibilen. Dɔgɔmanin nana, a ko sisan, a ko n bɛ taa bɔ n fa la. Njibilen ko i jɔn k'i ni maa bila ka taa. Ko ayi, kana mɔgɔ bila ka taa, n kelen bɛ taa n bɛ na. E, u bɛ ne juguya de la koyi. Fɛn min dɛ, ne somaw dɛ, walayi de, u ye ne juguya de, u tun bɛ fɛ ka ne faga de, Ala ma sɔn. A nana bɔ a somaw la don min na, ani cɛ kɛlɛla. A furucɛ salen, a k'a ma ko dɔgɔmanin, den saba de b'i bolo, i den laban ni bana n'i kɔ yan, don o don an b'i ka kuma la, mun bɔnɛ bin n'i kan. E, a k'aw kana jɔrɔ ne la sa, walayi, e, Zeyina sugu de tun ma diya. Ɔ, ne taara Zeyina, ne y'a sɔrɔ tiga ka ca, ɲɔ ka ca, ɔ, n tɛ se ka na ten, ɔhɔn, o de y'a kɛ, walayi, ne tɛ foyi tɛ n na, aw kana jɔrɔ. Lɔgɔkun kelen dafara, a ko k'a bɛ taa. Cɛ ko ko ayi, k'i tɛ taa. Dɔgɔmanin y'i da tile 2, a tɛ dumuni kɛ, a tɛ ji min, k'ale bɛna sa. E, cɛ ko mun kɛra? E Ala, a ko ne bɛ sa. E ko ko ne tɛ taa n ka jagokɛyɔrɔ, wali juru bɛ ne la, ne ye wali wari minɛ ka na, n ko n bɛ sanni kɛ. A ye nkalon caman tigɛ. Cɛ sɔnna a ka taa. Yann'a ka taa, Njibilen kɔrɔtɔlen don. O ko dɔgɔmanin ta ye jumɛn ye? Han, i k'i bɛ taa b'i fa la, dɔgɔkun kelen filanan bɛ dafa, i bɛ tɛ na, lɛtiri tɛ na. Tile 2 in na, ne bɛ taa dɔgɔmanin bara, n bɛ taa muso nɔfɛ. Njibilen ko don min na k'ale bɛ wuli ka taa muso nɔfɛ, o don kelen pe bɛɛ lajɛlen na, dɔgɔmanin nana. Njibilen dimina, a ko dɔgɔmanin, jago in ka dabila, fɛn bɛɛ bɛ ne bolo. I bɛ taa ka taa k'i bɛ taa b'i fa n'i ba la bi, ko m'i ta fa b'i ni ka wuli ne la. Dɔgɔmanin yɛrɛ la, ka n'o kɛ taa, e yɛrɛ b'a dɔn dɛ, ne somaw malola ɲɛ de koyi. Kabini ne taara, u y'a dɔn ko ne furula cɛ ɲɛnama ma dɛ, fa kɛra komi a ka du la, ka sɔrɔ u tɛ ne fɛ, nka a bɛɛ ye ne kanu bi, walayi. Ne ko n ko ne ta kɔni banna, mɛ kɛni ne tɛ k'u fɛ tugun dɛ. Jaa, dɔgɔmanin kɔnɔma don. A ko o yɔrɔ la, a ko Njibilen, a ko naamu. E, a ko na k'i dala fɛte, fɛn min ne kɔnɔma don, n ye den, n ye kɔnɔma don. Aa, Njibilen nisɔndiyara. A ko dɔgɔmanin, a ko naamu. A ko e ko k'e ma furu, k'e ma deli ka furu. Ɛ, dɔgɔmanin ko ne farikolo lajɛ kɛ, han, ne delila ka den sɔrɔ wa? N lajɛ kɛ. Ala tun ye farikolo ɲuman de di dɔgɔmanin ma. Den 3 tun b'a bolo, nka a si ma bi, a farikolo ma tiɲɛ. N'i y'a ye n'a ma f'i ye k'a wolola, i t'a dɔn. Aa, Njibilen ka jarabi juguyara. Njibilenmuso k'i sigi f'a b'i kunkolo da dɔgɔmanin kɔnɔbara kan. Ha Ala, ne tulo bɛ den mankan na sa. E, nin ye dencɛ ɲumanba ye sa. Dɔgɔmanin, dɔgɔkun 2 dafara, a ko bɔ Njibilen, layidu dɔ tun bɛ n bolo, i jɔ n ka taa bɔ n faso la, n ko n bɛna saraka dɔ bɔ n fa su ye. Njibilen ko Zeyina, an ka taa ɲɔgɔn fɛ. A ko walahi, ne tɛ taa, ne ye n kali de, n ko ne cɛ t'a sen jɔ du kɔnɔ, faden juguw ye juguya min kɛ ne la. A ye Njibilen nɛgɛ, a seginna ka na a cɛla la tuguni. A nana waati min na, cɛ k'a ma, a ko walahi, ne t'i ka jago in na tugun. A ye kasira, a ko cɛ ma cɛ k'a kɛ Ala kama, a k'ale to a k'a ka jago kɛ, o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. A tora cɛ bara fo tile 15. Cɛ nana dɔn a kɔnɔma don. A furucɛ k'a ma ko jaa dɔgɔmanin, e kɔnɔma don? A ko awɔ. Ɛ, a ko dɔgɔmanin, a ko e b'a dɔn baasi man ɲi e ma? A ko foyi tɛ nin na. Ɔ, cɛ yɛrɛ sigilen don k'a den makɔnɔ k'a muso kɔnɔma don. Cɛ 2 min sigilen bɛ ka kɔnɔma kelen kɔnɔ, Njibilen hakili la ale muso kɔnɔma don. O kɔmasera ka sagaw yɛrɛ san k'a fɔ maaw ye ko ni nin den wolola, n bɛ fɛn bɛɛ k'a denw nin na. Muso cɛ yɛrɛ fana sigilen don ko ni Ala y'a ɲuman jigin nin na, n'a kɛra cɛ ye, n b'a tɔgɔ da n mɔkɛ la, n'a kɛra muso ye, n b'a tɔgɔ da n mɔmuso la. Cɛ 2 bɛɛ sigilen bɛ ka kɔnɔ kelen kɔnɔ. E mari masa, o tɛmɛnen, Njibilen muso nin bɛ taa ni ka segin na ni cɛ 2 ni ɲɔgɔn cɛ. Nin si t'a dɔn k'a fɔ k'a furulen don. I ko Ala ka ko, Ala y'a kɛ don dɔ a nana bana. Kɔnɔmaya bana y'a minɛ kalo 2, a bɛ kalo dafa a ma na. Cɛ yɛrɛ ko ko ne bɛ wuli ka taa de. Cɛ wulila don min na k'a bɛ na, aa, a kɛra baara ye. Ala y'i to a ka masaya la, a dɔnbaga dɔ bɛ yen, o ko e, o ko dɔgɔmani, a ko naamu, a ko ne n'i cɛ ye ɲɔgɔn ye ko a bɛ n'i nɔfɛ, i cɛ b'i ɲininkali la, fa b'i ne ka don a la. A ko ne cɛ bɛ na? A ko unhun. A siranna. N'i bɛna bɔgɔ la, i bɛ tɛmɛ kɔ dɔ de la, i bɛ kuru dɔ tigɛ. A taara binkannikɛlaw nɔfɛ ka cɛ tamasere f'u ye ko cɛ dɔ bɛ yen, n'a ko k'a bɛ ba tigɛ, u ka cɛ in faga. A ye wari di mɔgɔw ma k'u k'a cɛ natɔ faga. O don, adamaden dɔw bɛ yen, u bɛ marasini de bɔ, finman ka ɲi jɛman ma, u bɛ bin maaw kan. A ye cɛ tamasere bɛɛ f'u ye k'a tɔgɔ ye ko Saliya. Olu fana y'u sigi. Cɛ kurun tigɛtɔ, u ye cɛ ɲininka kurun tigɛlen, k'e tɔgɔ ye di? A ko Saliya. O cɛ fila ko ɔhɔn, dɔgɔmani cɛ tɛ ye? A ko ko ɔhɔn, ɔ anw mago bɛ e la. Dɔgɔmani ko k'i ka na. A tugura o cɛ fila nɔfɛ. Dɔgɔmani cɛ, u taara te fo yɔrɔ dɔ la, olu girinna ka bɔ cɛ kɔfɛ k'u bolo ja kan na ten ka cɛ siri k'a ci fo k'a dalen k'u hakili la k'a sara yɛrɛ. U ye cɛ in fililen to. O don, dɔ de tɛmɛtɔ fali wotoro la, o ye cɛ ŋunakan mɛn. O ye cɛ ta k'a bila fali wotoro kɔnɔ ka na n'a ye ko jɔn ka mɔgɔ ye nin ye? Dɔ ko k'a ye kurun tigɛ, k'a bɛ bɔ Babuguba de. U ye Babugubakaw wele ka segin ni Saliya ye. Saliya ka maaw bɛ kasi, a bɛ saya ni balo cɛ. Dɔ ko k'a kun bɛ ka taa muso de nɔfɛ, ko binkannikɛlaw binna kan. Aa, o bɛ kɛ waati min, o cɛ fila u nana se dɔgɔmani ma ko dɔgɔmani, i ye cɛ min fɔ dɛ, a ye kurun tigɛ, an y'a nɛgɛ k'a ka na, a nana, n k'an bɛna taa n'a ye e bara dɛ, an y'a siri k'a ci k'a faga yɛrɛ de. Aa, o don dɔgɔmani tɔla k'i labɛn, a ka a Saliya ma, a ko a furucɛ yɛrɛ ma sisan ye, a ko n jibilen, a ko n bɛna taa bɔ n faso la, a fɔra n ɲɛna ko n balimakɛ banna. A k'i balimakɛ banna? Ko a ko e ni ne tɛ taa ko n jibilen dɛ, e k'an ka yɔrɔ to yen bani, ni ne somɔgɔw malola dɛ, f'u kana yafa deli e ni ne fɛ yan. N jibilen ye wari d'a ma k'a bila ka na. Dɔgɔmani nana a faso la, a hakili la k'a bɛna sɔrɔ a cɛ sara. A nana sɔrɔ a cɛ tigilen bɛ, a fari fan bɛɛ bandi di, a bɛ saya ni balo cɛ. A kasira k'i bi duguma. A ko mun binna ne cɛ kan? Cɛ k'a ma, a ko ne kun bɛ ka t'i nɔfɛ, binkannikɛlaw binna n kan. A ko ne k'i ka sabali, i kana taa, ne bɛ na. Walayi, n ka sugu de tun ma diya, et puis bana de tun ye n minɛ, o de y'a to n ma na. Han ala, a y'a yɛrɛ lakasi. Dɔgɔmani donna so kɔnɔ, a dimina. A ko ne ye wari di ninnu ma k'u ka n cɛ faga, u ma se k'a faga. Han, ne hakili la n k'a sara de. Han, ne hakili la n bɛna jama de sɔrɔ du kɔnɔ. Aa, nin ma diya n ye. Nin bɛɛ lajɛlen na, a cɛ ma somi ko dɔgɔmani kɛlen bɛ ka t'i furu siri cɛ wɛrɛ ma. Nin bɛɛ lajɛlen fana la, cɛkura fana ma somi ko dɔgɔmani ye furumuso ye, o m'o dɔn. A ye dɔgɔkun 2 de k'a cɛ kɛrɛfɛ. Aa, o don tile ma, Njibilen ko ko nin ko tɛ to ta, ko dɔgɔmani sɔnna, dɔgɔmani ma sɔn, ale bɛ taa faso lajɛ. O don dɔgɔmani kɔnɔbara bɛ ka bonya. Kuma dɔ la, a furucɛ b'i kun da kɔnɔbara kan. Aa ala, dɔgɔmani nin ye den ɲuman ye koyi, ala ka nin kɛ cɛ ye, nka tɔgɔ da mɔkɛ la. N'a bɛ cɛ dɔ in kɔrɔ, o b'i kun da a kɔnɔbara kan. Walahi dɛ, ni nin kɛra cɛ, n b'a tɔgɔ da komandan na koyi, n terikɛ. A bɛ ka kɔnɔbara yira cɛ fila bɛɛ la. Cɛ fila bɛɛ sigilen don ka kɔnɔbara kelen kɔnɔ. Jɔn ta ye den ye? Jɔn bɛ wulu fa dɔn? Nin dɔgɔmani, waati min na a y'i labɛn k'ale bɛ taa jagokɛyɔrɔ la, cɛ ko ko jago tɛ kɛ tuguni, ne tun bɛna sa e nɔfɛ. Aa, dɔgɔmani ye kasi dɔ daminɛ, a ye bana daminɛ, a tɛ dumuni kɛ, a bɛ to k'i yɛrɛ la bi. Ko mun kɛra? A ko ni bana dɔ y'ale minɛ k'ale to dugu in na, cɛkɔrɔba dɔ bɛ, o de bɛ to ka fura d'ale ma. N'o cɛkɔrɔba in tɛ, ni fura o fura d'ale ma, a ka bana bɛ juguya. N'u ye fura min kɛ ka dɔgɔmani kɔ, a b'i yɛrɛ bɔ k'i bin. Bɛɛ siran n'a ka furako ɲɛ. A ko ko walayi, ko bana in de y'ale minɛ k'ale to bɔgɔ la. Cɛkɔrɔba dɔ bɛ, o de bɛ fura d'ale ma, n'ale y'o ka fura ko dɔrɔn, ale bɛ kɛnɛya. E ala, a k'a cɛ ma, n cɛ Saliya, ɲɛma ala kama, kira kama, i jɔ n ka taa, n ka taa cɛkɔrɔba bara. N bɛ na. Aa, Saliya dabali banna, bɛɛ dabali banna dɔgɔmanin ka jagoko in na. Ee, kabako.